sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn. O de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan, wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye. A ma da aw ma dɛ, sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan. Ni wari bonisi ye, awɔ, ni wari bonisi ye kɔni. Aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye, aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la. Ka daminɛ crédit la, abonnement télé, fo ka taa se courant ni ji sarali ma, aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la. N'a ka bonisi buguna dɔrɔn, aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye, walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen. Aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la, a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn. Ni sama mɔnɛ ye, aw de kunna wari bɛ augmenter. Sama mɔnɛ, i yɛrɛ ta. Sanga imba sɔrɔ aw minnu sɔgɔlen no ana aw bisimila bi wula in na bamanankan kibaru kɔnɔ la ka sanga ni tarata utikalo tile 25 san 2026 an ka kibaru bakuruba dɔw bɛna tali kɛ jamana premier ministre général d'urgence Abdoulaye Maïga a y'a ka taamaw kuncɛ kunungo Algérie jamana kɔnɔ yɔrɔ min na n'a kun taa mɛ jamana kuntigi général d'armée Assimi Goïta ale ka ciw la k'o fɔ Algérie jamana ɲɛmaa ye. Tɛnɛ mun kana yɛrɛ k'a fɔ ko an ka jamana kuntigi don nataw la a bɛ sɔn ka taa Algérie jamana kɔnɔ Mali ni Algérie ka jɛɲɔgɔnyaw o sira fɛ. An ka fintigilakaw ka ɲɛma a ye taama kɛ ka taa se gendarmerie nationale olu ka kan kɔnɔ ni ka wulikajɔ ani jateminɛw kɛ baara a bɛ ka kɛ cogo mun na. OCS maaw ye u tɛgɛ da ɲɛnɛmafɛn caman kan mun na wulikajɔ fanga bonyana kosɛbɛ sigiyɔrɔma maa 2 maa 3 ni ka olu minɛ. Marabolokɔnɔ kibaruw bɛna taa ni an ye Bafulabekaw fana sifinnakaw ye wulikajɔw bolola ka se ka u ka siraw ka olu dilan bangasikaw fana u ka kɛnɛyaso ka a furan ka a sanuya. Kɔkan kibaruw bɛna taa ni an ye Guinée Conakry jamana kɔnɔ la jamana ɲɛmaayaso ye décret dɔ kalan ka yɛrɛ k'a fɔ ko fintigilaka maa 100 ni maa 73 olu de gɛnna ka bɔ fanga la. Ninnu de an ka wula in na kunnafoni la kumaba dɔ ye sɔɔni an bɛ kibaru wɛrɛw fara minnu kan ka nin bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ aw ye a y'aw sɔgɔ ko ɲuman. An ka jamana premier ministre général division Abdoulaye Maïga n'a fɔ bɛɛ lajɛlen ye cogo min na ale tun bɛ taama la kunungo Algérie jamana kɔnɔna la taama mun ni a bɛ don jamana fila ka jɛɲɔgɔnya kɔnɔ ni premier ministre ka kɔrɔfɔw la a kun taalen don an ka jamana kuntigi de tɔgɔla ci la général d'armée Assimi Goïta o mun ni o y'a laɲini k'a fɔ ani Algérie jamana ye sigiɲɔgɔn jamana ye wa baara bɛ se ka kɛ ani ɲɔgɔn cɛ. Baara mun ni a bɛ an bɛɛ lajɛlen nafa bawo ko an bɛ waati min na ko bi a ye k'a fɔ faraɲɔgɔnkan a bɛ an bɛɛ lajɛlen nafa bawo ko n'a fara ɲɔgɔn kan an bɛ se ka ko caman kɛ ɲɔgɔn fɛ o mun dɔw bɛ tali kɛ ka lakanako sinsin jagokow ani sɔrɔkow ani fo ka taa se sira caman kɔnɔ hakaja ka jɛɲɔgɔnya ka o sɛbɛntiya jamana filaw olu ni ɲɔgɔn cɛ kɛnɛ mun kan ni an ka jamana premier ministre y'a yɛrɛ k'a fɔ ko ani sɔnjara bawo ko ani Algérie jamana ɲɛma Abdelmadjid Tebboune ka kumaɲɔgɔnyaw la a ye jamana kuntigi kɔrɔfɔ ko o ɲɛfɔ a ye wa ko Algérie jamana fana y'a yira n'a k'a fɔ a labɛn bɛ ka se ka baara kɛ ni an ye baara mun ni an bɛɛ lajɛlen bɛ nafa sɔrɔ cogo min na o kɔrɔfɔ de kɔnɔna la kɛnɛ in kan an ka jamana premier ministre y'a yira k'a fɔ ko don nataw la jamana kuntigi yɛrɛ bɛ sɔn ka taa Algérie jamana kɔnɔna la ni bɛnkanw sɔrɔla kumaw bɛ sen na ni ɲɔgɔn faamuyara an ka jamana kuntigi ko a bɛ se ka taa Algérie jamana kɔnɔna la don nataw la yaasa baara minnu bɛ yen
kumaɲɔgɔnw ni bɛnkanw ni olu bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ nin waati na ka se ka a sɛbɛntiya ko laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye jamana fila ka se ka an fanga fara ɲɔgɔn kan fanga ɲɔgɔnkan mun n'a bɛ kɛ sababu ye ka bɛɛ lajɛlen ka o nafa o de kɔfɛ an ka jamana premier ministre Abdoulaye Maïga a ye bisimila minɛ Bamako kunungo wula fɛ a ka bisimila minɛli in kɔnɔna la a yɛrɛ k'a fɔ a ye taama mun kɛ ci mun donna a da jamanakuntigi fɛ ka taa lase Algérie jamanakuntigi ma ko a ye ci fɔ cogo la ni o bɛ jɛɲɔgɔnyaw ko fɔ ka kan bɛɛ da ɲɔgɔn ye ni ka yɛrɛ k'a fɔ ko an bɛ to ɲɔgɔn bolo jɛɲɔgɔnyaw kɔnɔna la yaasa sira minnu bɛ yen nɔ ni a bɛ an bɛɛ lajɛlen nafa an bɛ se k'an bolo ɲɔgɔn ma ka se ka o baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min na bawo ko an ye jamana fila ye sigiɲɔgɔn jamanaw don a ka kan an bɛɛ lajɛlen ka baaraw kɛ baara mun n'a bɛ se ka jamana fan fila bɛɛ lajɛlen ka o nafa an ka finitigilakaw ka ɲɛmaaba journal de division Élysée Jean Dao ale ye taama kɛ kunungo tɛnɛn ka taa se gendarmerie nationale maaw u ka daga la ni a bisimilara gendarmerie nationale olu ka ɲɛmaa fɛ a yɛrɛ mɛn k'a fɔ ni o ye général de brigade Musa Tumani Kone ye kɛnɛ mun kan ni finitigilakaw u ka bonya ani bonya fɛn fɛn bɛ finitigilakaw bonyakun kan o ye a bɛɛ lajɛlen kɛ jamana finitigilakaw ka ɲɛmaaba ye n'a bɛ wele ko honneur militaire ni kɛnɛ mun kan ni an ka jamana finitigilakaw ka ɲɛmaa yɛrɛ k'a fɔ ko a t'an bɛ gendarmerie maaw baara yaasa ka se ka taa a lajɛ baara bɛ ka kɛ cogo min na ani u lahala bɛ cogo di ka taa i ɲɛda nin bɛɛ lajɛlen kan gendarmerie kɔnɔna la ɲɛmaa minnu bɛ yen nɔ ni o y'u ka baarabonda ɲɛmaaw ye nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ k'a fɔ o nisɔndiyara ɲɛmaa ka nin taama in na ka taa s'u ma bawo ko ɲɛmaayaso kana taa se baara yɔrɔ ma a b'a yɛrɛ k'a fɔ ɲɛmaaw hakili bɛ baara yɔrɔw la wa o bɛ ka wulikajɔ kɛ yaasa baarakɛlaw mako bɛ jɔ fɛn minnu na ka se ka o baaraw la ɲɛnɛmaya a y'a ka ja ko minisiri ɲɛmaa ka kɔrɔfɔw ɲɛmaa ka taama in a bɛ don o de kadara kɔnɔna la ko a y'u nisɔndiya o de kɔfɛ finitigilakaw ka ɲɛmaaba ye chef d'état-major général des armées a ye munumunu salo kɛ ka taa se gendarmerie a kɔnɔna la u ka baarakɛyɔrɔw ani fo ka taa se u ka saliw GPS ni a ɲɔngo nin bɛ yɔrɔ yɔrɔ kɔnɔna la a ye ɲɛ da a bɛɛ lajɛlen kan wa a yɛrɛ k'a fɔ ko labɛn bɛɛ lajɛlen kɛn bɛ yaasa ka se ka gendarmerie baaraw bɛɛ lajɛlen ka a bila subahana mansinw kɔnɔ ni diɲɛ lahala kuraw ye modernisation wa ko minɛn kura minnu bɛ yen nɔ ni u mago bɛ jɔ a la baara ni wulikajɔw bɛ ka kɛ yaasa gendarmerie maaw u bɛ se ka nin minɛn kura ninnu bɛɛ lajɛlen sɔrɔ u bɛ se k'u ka baara kɛ cogo min na ka sanga ni diɲɛ sɔrɔ cogo kuraw ani diɲɛ lahala kuraw ye mawuludu laɲɛnɛmali o kadara kɔnɔna la kunungo mali kɔnɔna alisilamɛw ye mawuludi ka a laɲɛnɛmaya i n'a fɔ a bɛ baramali ka laada la cogo min na ka mawuludukɛlaw ka u dɛmɛ yɔrɔba damadɔ Bamako ani marabolo kɔnɔnaw la u ye o baaraw kɛ ɲinan san kɔnɔna la o yɛrɛ k'a fɔ k'u ye bɔsɔnden 80 ani 640 ka o de ni alisilamɛ wajulikɛyɔrɔ kɛnɛba dɔw la yaasa ka se ka mawuludu ka kɔkɔrɔma don kɛbamte fan fɛ mun bolo kɛnɛ kan ka jango lajɛ nin kɛra laada ye baramali maaw bolo ka mawuludu nabaw ye wajulu kɛnɛba minnu bɛ sigi ka u dɛmɛ ni boisson caman ye baramali bɛ o baara mun na a bɛ san 21 bɔ bi ɲinan mawuludu u y'u deliko lamaga ni ka wajulu kɛnɛba 7 dɛmɛ Bamako ani Kati fo ka taa se marabolo kɔnɔnaw la wajulikɛyɔrɔba 6 an ka munumunu salo sera yɔrɔ minnu na stade du 26 mars Sherif Usman Maran Haidara ka wajulu kɛnɛ baramali ye bolofa k'a tun ka boisson camanba di u ma yaasa mawuludukɛlaw bɛ se k'u sɔn suma cogo min o kɛra sewa nisɔndiyaba ye fédération ansardine internationale fadi maaw bolo yan'an ka kɔrɔfɔ la ta ɲan bɛ ala fo k'ala tanu k'ala barikada ala min sɔnna salongo an jɔra nin kɛnɛ in kan ka kuma ɲinan ala kelen sɔnna k'a latigɛ an jɔra kɛnɛ kelen in kan an b'o ala de fo baramali an n'u bɛ ɲɔgɔn fɛ baara la a bɛ san caman bɔ san o san seko ye fɛn mun ye fana u b'a kɛ an ye boisson na u b'a k'an ye chaise la u b'a k'an ye tribune la o la baramali n'an k'an b'a fɔ an ka partenaires la u ɲɔgɔn ka ca mais min b'u ɲɛ ne t'o dɔn falajɛ association nordini maaw ka wajulu kɛnɛ imam Banjugu Dumbuya n'a ka jamakulu baramali maaw ye boisson caman di yen fɛnɛ yaasa alisilamɛw k'u sɔn suma
ka waajulu lamɛn ni sewa ni nisɔndiya ye. An nisɔndiyalen don vraiment sewalen don ka sababuya kɛ vraiment an ka partenaire n'u ye Bramali SA ye san o san vraiment an ka partenaire belebelebaw dɔw de sabula u bɛ na ni boisson ye ka na n'a ye an ka kɛnɛ kan an karamɔgɔ Seydi Alhaji Banjugu Dunbiya donc ko k'an ka bɔ ko ka foli di Bramali jama bɛɛ lajɛlen ma o n'a baarakɛla kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ani an ka président tɔgɔ la n'o ye Buba Jara ale de ye association Nouroudine président vraiment san o san ani Bramali bɛ nin ko in de labɛn mawuludu hukumu kɔnɔna na. Par la culture Amadou Ampateba kɔnɔ Imam Baba Diallo n'a ka jamakulu Burda Imam Baba maaw nisɔndiyalen ni u sewalen don sabula o Bramali maaw ye dɛmɛba kɛ u ye boisson ko la yaasa alisilamɛ mun caman kun bɔ min ka taa waajuli lamɛn ka se k'u sɔn suma. Vraiment an yɛrɛ t'a dɔn an bɛ se ka min fɔ Bramali ka a bɛ minnu kɛ alakiramantow ye maliyɛnw ye ni mawuluduw sera an y'a jateminɛ vraiment u bɛ boisson baw d'an ma u bɛ t-shirtiw d'an ma et puis u b'a di ni nisɔndiya ye u b'a di Ala kama n'i ko k'i bɛ wari donni na i b'a sɔrɔ i bɛ wariba de bɔ mais u ye ko caman de nɔgɔya an ye nin y'an san 6 de ye palais kɔnɔ yan san 1 ma tɛmɛ n'u ma camanba d'an ma u bɛ kaze paquet vraiment m'u remercier kosɛbɛ ka dugawu kɛ Bramali mɔgɔ bɛɛ ye sijan ni kɛnɛya sago sɔrɔ wasa o bɛ Ala bolo Ala k'a d'an ma an karamɔgɔ tɔgɔ la karamɔgɔ ka groupe bɛɛ tɔgɔ la. Bramali jagoko ɲɛmaaso ka kɔrɔfɔw la ko Bramali ye cakɛda ye mun bɛ jamanakɔnɔdenw de kama ko entreprise citoyenne o de la k'u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen na u bɛ dɛmɛ kɛ jamanakɔnɔdenw ye. A bɛ san 21 san 21 an bɛ nin baara donc mawulud an bɛ an balima silamɛw bɛ accompagner durant des rafraîchissements an bɛ boisson d'eau ma Bamako ani Mali kɔnɔna la. A m'aw ladɔnniya k'a fɔ ɲinan mawuludu ɲɛnajɛ kɔnɔ Bramali ye boisson den ba 80 ni 640 den ni Bamako waajulikɛyɔrɔw ani marabolow ka dɛmɛ sira yɔrɔ minnu na ni y'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan. Kulu mun ka caw ɲɛsin bɛ ɲɛnɛmafɛn kɛlɛliw ma office central des stupéfiants OCS ye wulikajɔ dɔ kɛ ni ka taa u tɛgɛ da furakisɛ suguya caman kan u b'a fɔ furakisɛ minnu ma ko taramadɔli ni a ɲɔngo o n'a a dɔ wɛrɛ mun ko a bɛ t'i jɔ fo sefa wari miliyɔn 300 ɲɔngo la n'i ye a musaka ta k'a lajɛ o siratigɛ la yɛrɛ k'a fɔ ko OCS ba kini bolafa ni ɲuman bolafa o bɛɛ lajɛlen de fara ɲɔgɔn kan ka se ka nin baara in kɛ ko in kɛra ka sanga ni utikalo tile 23 ye karidon ko kɛlɛcɛ minnu bɛ yen nɔ n'a bɛ wele ko anti-terroriste ka fara garde nationale kan olu bɛɛ lajɛlen de farala ni wulikajɔ in kan ni u sera ka taa tɛgɛ da ni furakisɛ suguya in kan yɛrɛ k'a fɔ ko furakisɛ kɔfɛ u ye siganama maa 5 ɲɔngo ka tɛgɛ da olu kan maa minnu jalaki bi ninnu la k'a fɔ ko olu de kun nɔ bɛ ni furakisɛ ninnu ani ni ɲɛnɛmafɛn ninnu donni na yɛrɛ k'a fɔ ko furakisɛ minnu bɛ yen n'a bɛ wele ko tramadol fo ka taa se diazepam ma ani ko valium nin bɛɛ tun b'a la fo ka taa se shisha minɛn caman ko n'i ye nin furakisɛ ninnu bɛɛ dagosi fara ɲɔgɔn kan o de bɛ t'i jɔ sefa wari miliyɔn 30 hakɛ la OCS ma wɛrɛ k'a fɔ u ka wulikajɔw o bonyana kosɛbɛ yaasa ka se ka nin baara in kɛ wa ko wulikajɔ bɛ to sen na ka ɲɛnɛmafɛn donniw ka o kɛlɛ douane maaw ka bolokan brigade de recherche mobile bɛ min u ye wulikajɔ kɛ wulikajɔ 2 n'a kɛra sababu ye k'u tɛgɛ da baga dɔ kan n'a bɛ wele ko cyanure ani fo ka taa se u ye sogo dɔw minɛ minnu ni u tɛ sariya kɔnɔna la ko ka sanga ni douane ɲɛmaaba inspecteur général Cheikh Amala Diallo ale ka hakilinaw de ye bɛ min maaw ye wulikajɔ kɛ ko ka bɔ utikalo tile 22 su la ka dugu jɛ a tile 23 la sufɛ nɛgɛ kaɲɛ 1 ni sanga 30 tɛmɛnen balabugukaw fɛ yen ko douane maaw ka bɛ min u ye tɛgɛ da mɔbili dɔ kan mɔbili min ni cyanure tun bɛ a kɔnɔ ani fo ka taa se ko o cyanure min n'i y'a dagosi fara ɲɔgɔn kan a poids bɛ se ka t'i jɔ kilogaramu 1000 ani 200 o ɲɔngo la o siratigɛ la ko wulikajɔ de kɔnɔna la douane maaw y'a k'a fɔ ni cyanure ye baga min ni a cɛnni da ka bon kosɛbɛ o de la ko a donni walima a feereli ni bɛɛ lajɛlen de kɔnnen don an ka jamana kɔnɔna la ka sanga ni sariyaw ye wa ko o waati kelen fana la tile 2 kɔfɛ utikalo tile 24 douane maaw ko u taara feerekɛyɔrɔ dɔ la ni u taara
sɛw sɔrɔ u bolo sɛ minnu ni a tɛ sariya kɔnɔ ko a kɛra site UNICEF la bawo ko a maaw u donna n'a ye cogo min na papier sɛbɛlaman t'a la wa a ma kɛ sariya kɔnɔna la ko n'i y'a o fana dagosi fara ɲɔgɔn kan o bɛ t'i i jɔ sɛ kilo 680 hakɛ la u ye mun minɛ wa ko wulikajɔw bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ u fɛ u selen magasin in na a bɛna fɔ ko u kun lasɔmina ni o ye magasintigi lasɔmina u ma maa sɔrɔ yen ko wulikajɔ ni sɛgɛsɛgɛliw bɛ ka kɛ yaasa ka se ka ni maa ninnu maa mun ta ye ni minɛ ninnu ye ka se ka u bugunatigɛ an ka jamana ɲɛmaayaso a ye cikan bɔ k'a ɲɛsin Guinée Conakry jamana ma ka sanga ni Guinée Conakry kaw fɛ yen nɔ Dar Salam ni dugukolo ka furoni mun kɛra n'a kɛra sabu ye ka maa caman bɔnɛ a nin na o siratigɛ de la an ka jamana gouvernement ka babu sentigi général de brigade Issa Ousmane Coulibaly ale ye cikan bɔ cikan mun na a y'a yira k'a fɔ ko jamana ɲɛmaayaso tɔgɔ la k'u b'u ka taasibila ta ka ɲɛsin mɔgɔw ma maa mun ni olu nin tora Guinée Conakry jamana kɔnɔna la san lahota ni o kɛra sababu ye ka dugumakolo cɛ ni maaw ye wa ni ka yɛrɛ k'a fɔ ko an ni jamana ni o ye Guinée jamana ye badenya ni teriya min bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ ko ka o badenya foli ta ka ɲɛsin Guinée kaw ma ka yɛrɛ k'a fɔ dusukasi mun ye u sɔrɔ sibiri tɛmɛnen ko Mali jamana bɛ o tasibila kɛ ka ɲɛsin u ma bawo ko n'i y'a ta k'a lajɛ ni san lahota in ani bɔgɔ ka yɛlɛmani k'a kɛra sababu ye ka maa 70 ɲɔngo ka o bɛɛ lajɛlen bɔnɛ a nin na o siratigɛ la jamana gouvernement ka baw sentigi ka kɔrɔfɔla yɛrɛ k'a fɔ ko jamana kuntigi tɔgɔ la général d'armée Assimi Goïta ani fo ka taa se Mali jamana ɲɛmaa bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ko ka taasibila ta ka ɲɛsin Guinée Conakry jamana ma ani fo ka taa se u ka ɲɛmaa bɛɛ lajɛlen ma ka sanga ni gɛlɛya mun ni u y'a sɔrɔ ko Mali jamana bɛ u dɛmɛ ni gɛlɛya in na ni duwawu ye ani fo ka taa se ni kɔkɔrɔmadonni ye sira bɛɛ lajɛlen fɛ kibamte fan fɛ. aw bisimila hôtel lafiya la n'i ko hôtel lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel lafiya hôtel lafiya ale filɛ nin Sevare bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲɔngo hôtel lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel lafiya référence do. Tɔnbɔkutu kaw fɛ yen nɔ ko san lahuta ni fiɲɛ ba tun bɛ a kɔrɔ a kɛra sababu ye ni ka gɛlɛya lase du caman ma bawo ko san ni fiɲɛ a ye maa caman ka so ka olu furon o mun n'a kɛra gɛlɛyaba ye ka ɲɛsin Tɔnbɔkutu sigida denw ma ko in kɛlen finitigilakaw ani fo ka taa se protection civile maaw olu nana ka se k'a lajɛ ni dɛmɛ bɛ se ka don maa min ma k'o kɛ nka yɛrɛ la k'a fɔ nin san in a cɛnni fanga bonyana kosɛbɛ maaw bololafɛnw na wulikajɔw ni sɛgɛsɛgɛliw bɛ ka kɛ ka se ka a ko kungo ni a ɲɛɲɛw k'u bɔ ɲɔgɔn na bangasikaw fɛ yen nɔ sifinnakaw ye wulikajɔ kɛ u ka kɛnɛyaso min bɛ yen nɔ ni o ye dinbali ye yaasa ka taa kɛnɛyaso in ka a sanuya ko ka sanga ni sifinnakaw ka jɛkulu min bɛ yen u ka wulikajɔ kɔnɔna la kunungo ko yɔrɔ sanuya tɔgɔladon journée de salubrité u ye o de kɛ ka kɛnɛyaso in ka a tu tigɛ ani ka a furan k'a ja yaasa sosow bɛ kɛlɛ cogo min na ni ka banabaatɔw k'u bila lahala kɔnɔ k'u to furakɛli la kɛnɛyaso in na ba fila bɛ sifinnakaw bɔra ka t'u ka siraw dilan bawo ko ka sanga ni samiya ye ji bɛ siraw tigɛ yaasa ka se ka sira ninnu labɛn maaw ka tɛmɛ a kɔnɔna la lafiya la bawo ko sira caman kun tigɛlen don o la sifinnakaw farala ɲɔgɔn kan ka bɔ Tukoto ani Kita ni ɲɔgɔn cɛ fo ka taa se Mayina Manantali Tambaga ninnu bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ ka bɔgɔw cɛ ka faraw cɛ k'a kɛ dingɛn kɔnɔ yaasa ka siraw dilan ko ka sanga ni nin wulikajɔ in ye
a bɛ don fasojumɛnya baara kɔnɔ bawo ko samiya kuma in na sira ninnu cɛla kɛn bɛ gɛlɛyaba ye sira bolibagaw bolo ko n'u ye nin baara in kɛ u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen na a bɛ kɛ sababu ye taamakɛlaw bɛ se ka boli kɛ ka duguw lasɔrɔ lafiya kɔnɔ an sɔngokaw fɛ yen nɔ hakilina kura dɔ nana yaasa maa minnu ye gɛlɛya sɔrɔ ka lafiya di u ma ka olu ka degun dɔw ta ɛrɛ mɛ k'a fɔ ko maa 100 ɲɔngo olu de garizigɛ bɛna don nin projet in na ko n'a bɛ kɛ sababu ye kɛnɛyako sira fɛ ani fo ka taa se dɛmɛ wɔɔrɔw ma baloko n'a ɲɔngo k'a di maaw ma maa minnu ni olu ye gɛlɛya sɔrɔ ka sanga ni kɛlɛ kɔlɔlɔw ye a yɛrɛ k'a fɔ ko baara in a bɛna kɛ an sɔngo dugu yɛrɛ ani a komini caman kɔnɔ i n'a fɔ tinahama baara bura ani wataguna a bɛ kɛ olu kɔnɔna la yaasa ka maaw latɔmɔ maa mun ka denw fanga bon kosɛbɛ ka u dɛmɛ u ka kɛnɛyako baaraw la u ka balokow ani fo ka taa se dɛmɛ wɔɔrɔw ka ɲɛsin olu ma kulikorokaw fɛ yen nɔ maa 80 hakɛ olu de ye kalanbulon sɔrɔ kalansow kɔnɔna la bɛn bɛ se ka sabati yen cogo min na kalanbulon dɔ senfɛ ko atelier culturel de la paix bɛn ni keleya ani basigi o kɔnɔna de la ni kalan kɛra ni maa ninnu kun ko yaasa kalanso kɔnɔ kalandenw bɛ se k'u ka kalan kɛ cogo min na k'a sɔrɔ damatɛmɛ walew gɛlɛyaw walima gɛrɛntɛ wɛrɛw kana da ɲɔgɔn kan kalanso kɔnɔ ka lakana sinsin kalandenw ni ɲɔgɔn cɛ yaasa u bɛ se k'u ka kalan sɔrɔ ko nin hakilina in bɛ don o de kɔnɔna la o siratigɛ de la kalanko ɲɛmaayaso kapu ani kalanfaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ k'a fɔ ko u labɛn bɛ ka se ka nin hakilina in ka a kɔkɔrɔma don hakilina mun n'a bɛ kɛ sababu ye ka na ni basigi ye kalanso kɔnɔna la kɔkan kibaruw bɛna taa ni an ye Guinée Conakry jamana kɔnɔna la a yɛrɛ mɛ k'a fɔ ko Guinée Conakry jamana ɲɛmaaw ye finitigilaka maa 100 ani maa 73 ka olu de gɛn ka bɔ fanga la bawo ko u bɔra u jɔyɔrɔ la u m'u ka wale kɛ n'a bɛ wele ko désertion ko in kɛra ka sanga ni kunungo ye u ka jabaranisoba sanfɛ jamana ɲɛmaayaso présidence u ka secrétaire général ni o général Amara Kamara ale de bɔra ka décret kalan décret mun n'a bolo bilalen bɛ jamana kuntigi Madu Dumbiya fɛ ko décret présidentiel ka yɛrɛ k'a fɔ ni maa ninnu bɛɛ lajɛlen gɛnna ka bɔ finitigilakaya la Haïti jamana kɔnɔna la maa 40 ɲɔngo olu de fagara bandibaw u ka bingani walew fɛ bawo ko nin n'a ɲɔngo bɛ deli ka kɛ Haïti kɔnɔna la bandiw bɛ taa se maaw ma ni ka marifa ci maaw la k'u bɔnɛ ani na a yɛrɛ mɛ k'a fɔ k'u ka yɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ maa mun kɛmɛ ka u sigiyɔrɔ bila ni guwani b'u bolo ka u kunsɔrɔ yɔrɔ ɲini bandi ninnu ka bingali taara se o yɔrɔ de ma a kɛra église dɔ kɔnɔna la ni église in bɛ Port-au-Prince o kɛrɛfɛlanin na capitale fanfɛ dafɛ dugu quartier dɔ la o de la bandi ninnu k'u taara bin maaw kan k'a sɔrɔ ni maa ninnu tun bɛ degun dɔ kɔnɔ ka sɔrɔ ka taa nin bɛɛ lajɛlen ka u bɔnɛ o nin na Congo RDC jamana kɔnɔna la kulu marifatigi minnu bɛ yen nɔ ni o ye M23 ye olu yɛrɛ k'a fɔ ko ni jamana ɲɛmaaw ye bɛnkan sɔrɔ yaasa ka se ka basigi ni bɛn ni keleya ka a sinsin jamana gouvernement o kɛmɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko maa murutilen ninnu ni o ye M23 maaw ye kabi waati jan o bɛ k'a laɲini sɛbɛnfuraw ka se ka bila sen kan sɛbɛnfura minnu ni o bɛ na ni kumaɲɔgɔnya ani basigi ka se ka kuma yaasa mugu ni kisɛw ka jɔ damatɛmɛwalew ka jɔ ka ɲɛsin maa nanama sumaw ma ko k'o baaraw kɛ u y'a yɛrɛ k'a fɔ bɛnkanw bɛɛ lajɛlen sɔrɔla wa sɛbɛnfura baaraw a bɛ sen na ko a kun cɛtɔ do don nataw la yaasa sɛbɛnfura bɛ se ka laban bɛn ka se ka sinsin jamana in kɔnɔna la Sudani Sud jamana kɔnɔ Nations Unies ka kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ yen ni o ye casque bleu ye ko a maa 2 olu fagara ni ka maa 7 ka o jogin ko in kɛra ka sanga ni kunungo tɛnɛdonya ye kulu marifatigi dɔw ko u taara jan de da Nations Unies ka kɛlɛcɛ ninnu ɲɛ jan minnu ni u taara bin a kɔnɔna la ambiskadi ni o kɛra sababu ye ka ni maa 2 bɔnɛ ani na ni ka maa 7 ka jogin diɲɛ seginna ni tɔnba ka kɛlɛbolo yɛrɛ k'a fɔ ko olu bɛ nin wale ninnu kɔnkɔn cogo suguya bɛɛ lajɛlen na wa k'u bɛ wulikajɔw bɛɛ lajɛlen kɛ k'a ɲini ko nin ko in kana to tantɔn sɛgɛsɛgɛliw ka kɛ cogo sugu bɛɛ lajɛlen na maa minnu ye nin wale in kɛ ka u ɲangi o ni ɲangili minnu ni a ka kan Afghanistan jamana kɔnɔna la ko sifinaka hakaja den tan ni maa 1,000,000 ɲɔngo baloko gɛlɛya bɛ sɔn ka olu de sɔrɔ UNICEF ka kɔrɔfɔw la UNICEF yɛrɛ k'a fɔ ko Afghanistan kɔnɔ denmisɛnninw ka baloko tanya bɛ ka yakuba diɲɛ don o don ka taa fɛ bawo
ko ma miliyɔn 3 ɲɔngo olu cɛma a bɛ k'a fɔ sifinnakaw haka ja dentanu olu jatelen tɛ u bɛ gɛlɛya sugu bɛɛ lajɛlen baw u somɔgɔw fana bɛ gɛlɛya de la o de la k'a ka kan diɲɛmaa ka se ka ɲɛsin ni maa ninnu ma ka dɛmɛ don u ye baloko gɛlɛya kana kɛ sababu ye ka na ni maa caman o ni bɔli ye faransi jamana kɔnɔna la u ka buguda dɔ ni san lahuta nana buguda in na ani fiɲɛba tun bɛ a kɔrɔ k'a kɛra sababu ye ka so 100 ɲɔngo ka o bɛɛ lajɛlen tiɲɛ ni ka dɔw ka so furon kuranw tigɛra siraw olu balana so binnu fɛ a kɛra faransi u ka fan mun bɛ yen nɔ ni u ka buguda dɔ de don ko wulikajɔ bɛ ka kɛ nin waati in na yaasa ka se ka dɛmɛ don maa ma maa mun ye nin gɛlɛya sɔrɔ a yɛrɛ mɛ k'a fɔ ko an bɛ waati min na ko bi maa 39 olu de joginna ko maa 2 b'a la olu ka joginda fanga bon kosɛbɛ siratigɛ la wulikajɔ bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ protection civile maaw fɛ yaasa nin tiɲɛnida in maa ni kana to a la an ka bi kunnafoni bɛ kuncɛ nin yɔrɔ nin la ka aw fo ka ko ɲuman dɔn aw minnu kun sɔgɔn bɛ jani kibaruya sira bɛɛ lajɛlen na ani ce anw sugantila yaasa ka kunnafoni sɔrɔ mali ani diɲɛ kan an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ waati wɛrɛ kunnafoni wɛrɛ kɛnɛ kan nɛgɛ karafew ka diya wɛrɛ aw la o tun bɛ Keba Jalo bolo a kan bɛn lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli